بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري كروب بمن فلا إني بمن يا وبسكفو كوب جودي باشيتي بمن كان فلا وتيا أو بمن كان فو أني بمن أي بمن رجيم بمن بوني كلو كاني بمن أي كلو كاني بمن أك بمن كان فو يرى bon an bamana nga fo ngani ya yere fo radio la modo e fam mo chamati fam ngani bamana nga mi fo nam o franjero tay chamame mu fam nam o fro baba bane bamota kambe bala ni sen fo ba fo bamana nga usen fo gal ni koroboro do bo ni fulalo fulaga to kala mera bi to kala ba fo bo amtani yamba tu vois quoi nambore en fait on va virer là-bas quoi viene. Wanya kamine Allah akbar. Ko kan o kan. Ko ni zana tala o kan mandi. Oche. Ko zana de kanja. O kanja. Hakli tiya kuma fana do able. Naam. Abi mo kala. Kasoro ima kuma chama fo. Kasoro ma munu chama ke. Naam. Zana la wullo de kama. Gado muso do konema ko na san yoro la ko nyine bisa ke ko kan ti me dumuni yoro la ko nyine ti ka ke o tiable koko dumuni tala en koko ni banatila mo tisika dumuni ke koko ko na o na san yoro la nyine mise ka ko o ya damne de na san yoro dumuni ko damne de nam o nga adun yoro la ina dise ka ko de nam o ta la wala o te asili asebe ko ro de masawa alona ni ko jenotika kono ko do be no adamne bisa nyine ko nam nga nasira ro do la nam alona wajibi nam ko jo ma kono ya fam barate se ke adoma ko nam ko te se ke adoma la je ko nam ya fam na ka wa ke chuchu abla ko joga ma ko nasra ro do la tubarakalla mbakun jenu muye ko akadi amandi akago akatimi ko en neka bare ko kono barada aka fadru o che ne bi wolo mal de ke ka ko faravasi nga kono bara aleta te faravasi ko yi mi gon ti chenike dumuni ka du noro dumuni gon du noro wale nimsi wasale nam ablanda ne baye ka fo genotika kono nam mo do be no uti uka ko machan nam uka misya mancha uti ko fese ka bonyo gona te ulu kon dai duro anga ta duro anga ni ke duro abana aka ke duro awo ulu ta nyini anyana juga kuma chama do mago bakti kola awo biska kuno wala tamashin naam minu mago babe kola no ba fese ka nye mo do an riba fo ko karsaka misen naam aba fo ko ni mbeta o ne tamashin de sabla ale ba pervelate ka fe un pe bonyo na ku wuluma ka nye o koni ne tamashe de fɛn fɛn min n'a dara ne kan ne b'a fɔ nin ka timi nin ka kuna nin ka basi nin ka kumu nka kɔnɔbara ka sira foyi t'o la ayi n ka fa dɔrɔn mɔgɔ min ka ko ka ca ani mɔgɔ min ka ko man ca u tɛ kelen a bɛ olu tɛ kelen ye awɔ bisimila bamanan bɛ alwanan naamu bi ye araba ye nowamuru kalo ye tile 3 sɔrɔ san 2021 kelen fasiri ba ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafu kɔnɔ amna la fɛrɛ tɛ fɔlɔ ye min ye ka se ka dɔw ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamali ka se ka sɔrɔ a ko labila ye tubaarikalla i b'a fɛ ka daraka de di yan bi i b'a fɛ ka daraka de di yan bi parce que ɲɛ bi buru kalaman bi ka gafe ɲɛ la fɔlɔ la de ayi de a tɛ ka sɔrɔ de a tɛ se ka sɔrɔ de d'accord ayiwa gafe mun tɔgɔ le sɔrɔ buru tɛ ka sɔrɔ de a bila a ko ne ɲɛ bi buru kɛnɛkɛnɛ b'a kan a kalaman yɛrɛ tiɲɛ don yɛrɛ n'i y'a ye a bɛ buruko nege a bɛ buru dun nege kɛ k'i minɛ awɔ e sɔrɔ y'a fɔ
ka fɔ buru sɔgɔ ko hukumu kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔ kɔni wulilen do k'u jɔ wasa min b'a to sariya bɛ se ka labɔta ko la cogo min na o de kama minnu ye dɔ fara buru sɔgɔ kan a jirala k'a fɔ min ye garamu 300 ye k'u ka feere maa ma 50 a kun o de la nka ka daminɛ ntɛnɛndon la yɛlɛma donna ko la buru dilannaw fɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ fana ye wulikajɔ dɔw kɛ dɔw yɛrɛ ka yɔrɔw datugura ka sababu kɛ a sariya labatobaliya ye abila dan isɔri b'a la ka kumaw de kan o bɔlen ko sa ko Nijar ni o ye cɛ ni musoya ye a jirala ka fɔ ni cɛ sababu yɔrɔ min na muso kelen kan ka sɔrɔ ni muso sababu kan ka taa yɔrɔ min na cɛ kan kelen kan ka sɔrɔ mɔgɔw m'o faamu hakili muso ko tɛ dɛ kulu o kulu ni muso de ka ca cɛ kan ka yala kulu o kulu ni cɛ kan ka ca muso kan ka yala ko 100 o 100 muso bi saba o saba muso kelen u cɛ kelen voilà ni a bɛɛ kana kɛ kelen ye baara in kɛ kun y'o de ye muso dɔrɔn ko tɛ voilà parce que mɔgɔw m'a faamu fɔlɔ hakili ja muso dɔrɔn do ko muso dɔrɔn tɛ mɔgɔw k'o faamu ko wulikajɔ dɔw bɛ sen na wasa min b'a to cɛsiri minnu b'a la ka kɛ a ko lawaleyali siratigɛ la olu bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na farafaraliw ka bɔ a la a bila dan tɔnsigi dɔw bɛ sen na o baara taabolo bɛɛ lajɛlen fana kan min bɛ tali kɛ coupe de la ligue hukumu kɔnɔna na ko joliba ni yelen olu bɛna ntɔlɔci laban ta ni o ye coupe finale ye ka jira sa k'a fɔ ko CEDEAO ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛn min sɔn ka kɛ kow la ko bɛn cogo bɛ yen halisa a bila dan ala k'o kɛ bɛn cogoya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ information jumɛn de b'a ale fana buru de b'a kan bi dɛ a kuma buru ka sanga wuli o don sabula fɔlen do k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ buruko la bi a bila ko a kun tɛ a kun man kan ka kɛ yɛrɛ a bila dan an bɛ se ka buru tɔ ka seri min yan an bɛ se ka seri wala furufuru bɛ yan a banna an se wala fari fana tɛ yan fari bɛ a bɛɛ bɛ dumuni kɔni ka ca an ka jate minɛ dɔrɔn ayiwa mankan ko tɛ o bɛ ne mankan ko tɛ o bɔlen ko sa ko chinois saba minnu ko minɛna nara cercle kɔnɔ nara région kɔnɔ hakɛto ko olu kɔni fana labilara ka bɔ bamaciw bolo a bila dan agwa ni o ye bɛnkan min bɛ lamɛn kɛ jamana ni farafin jamana ni ɲɔgɔn cɛ jako siratigɛ la k'u ye Mali ɲaki k'a fɔ ko an kan ka nafa minnu sɔrɔ ko hukumu kɔnɔna na n'o ye avantage commerciaux ye ko olu bɛ minɛ an na k'a daminɛ 6 janvier kalo nata tile fɔlɔ la ko k'a sababu kɛ coup d'état cayalen don an fɛ waati ninnu na Mali dɔrɔn tɛ Ethiopie fana b'a la fo ka se Laginɛ fana ma ko Algérie ka den 600 jate k'olu b'a la ka kalan Russie wasa kana kɛlɛ kɛ Mali jamana kɔnɔ adema kulu min sigilen don wasa ka n'u ye a jira k'a fɔ cadre d'échange des partis politiques ko adema ye sen bɔ a la sabula k'olu y'a jira k'a fɔ ko olu bɛna assise nationale de la fondation kɛnɛ kan nka kulu y'a jira k'a fɔ olu sen tɛna ye assise in kɛnɛ kan nka adema latigɛ k'a fɔ olu bɛna bɛɛ ni kun tilenna bɛɛ ni kulenna don l'indépendant ye mun sɛbɛn lamɛrikɛ jamana ka lasigiden min bɛ diɲɛ tɔma la ale y'a jira k'a fɔ ko wajibi don Mali jamana marabagaw kan ka teliya ka fɛɛrɛ ni dawali dɔw yira mɔgɔw la joona wasa min b'a to kalata labɛnw bɛ se ka bɔ u nɔ la a bila dan ko teliya mɛ ko n'u haraba o ye tiɲɛ o bɛ se ka bɛn haraba ti ko ɲɛnabɔ kuma dɔn min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ boulangeriw ani pâtisserie-tigiw olu ka lafasatɔn ko ni chambre de commerce ɲɛmɔgɔba ye ɲɔgɔn ye kunun ko ka lafalifalen dɔw kɛ ko bɛn kɛra ko la k'u y'a jira k'a fɔ ka baarabila sosurula fɔlɔ yanni araba wɛrɛ min tali kɛ bangiw ni waribonw ka baarabila hukumu kɔnɔna na ko BNDA ni Ecobank y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ baara telima dɔw bɛ yen nɔ k'olu bɛ se ka olu b'o kɛ k'u ye baaraw lawale daminɛ min bɛ wele ko service minimum l'indicateur du renouveau ale y'a jira k'a fɔ ko kunnafoni dilaw ka lajawali hukumu kɔnɔna na min bɛ ta ka lase kunnafonidilaw ma ko maa 62 de fagara san 2020 kɔnɔ a bila dan min tali kɛ assise nationale an y'a fɔ ten ko adema latigɛ k'a fɔ ko olu bɛna ye sigiba in kɛnɛ kan baarabila in burubilalaw ka gɛlɛya hukumu kɔnɔna na k'u ni chambre de commerce ɲɛmɔgɔ ye ɲɔgɔn ye k'u ye gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a ɲɛdɔn
abla yandan naam kalanta hukumu konnana ko lawol karamko bi barabla mini wulka jomununa ko adama temena abla yandan no mimi talike anka demiseno ko yala ko mawulo doka sini nyasigi de bala ka dun kalamala tan do ka yere nafa yini sababu la wa abla yandan naam o kema ka yini ganto mi blaye mi rafuna mi talike sinesuk no save karamko ka la fasa tombaye naam ale ya jira k'a fɔ ko u ka baarabila kuntagala jami kun bɛ yen nɔ k'u ye a sunsuru fɔlɔ abila dan. naam le canard déchaîné ale n'a ja mun bɛ kuma ja kumana jɔn de kan. ja b'a la ka kuma mali ni faransi jamana cɛ jɛɲɔgɔnya kan abila ye. sabula faraɲɔgɔnba min kɛra o don. ni maa caman bɔra ko kana kan parce que l'indépendance la. naam. a b'a la ka kuma olu de kan. ko jamana kɔni b'a la k'a fɔ faransi ka taa ka bɔ yen. naam. an ɲɛ b'o ja dɔw la. dɔw yɛrɛ fana b'a la k'a fɔ ko mali ka to malidenw bolo. naam. nka a kana to communauté internationale n'o ye diɲɛ tɔnba ye. ko dɔw fana b'a la k'a fɔ ko mali ka kelenya o ka sinsin mali finitigiw ka taa kidal. dɔw fana b'a la k'o fɔ an ɲɛ b'a la Emmanuel Macron jaro bɛ o b'a la k'ale fana tamasere a bɛ boli la a jira kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko an fɛlen tɛ mali kɔnɔ tun ani farafinna kɔnɔ ko u fɛlen tɛ mali ni farafinna kɔnɔ tun ale b'a la ka boli an ɲɛ bɛ sɔrɔsi marifatigi dɔw fana na olu y'a fɔ ko ni u kun ye u jogo ɲa mali kɔnɔ ko min kɛlen filɛ nin ye k'o kun tɛna u sɔrɔ jaw do hakili jagabɔ jaw do an y'a ɲɛfɔ cogo min na ale ni tiɲɛ tɛ kelen awɔ ani ko kɛcogo yɛrɛ tɛ kelen ye le républicain an b'a kuncɛ n'o ye ala y'a jira k'a fɔ ko buruko gɛlɛn hukumu kɔnɔna na ko baara buru dilannaw abila nani ko u bannen do mana ka da u ɲɛ la abila nani min yɛrɛ fana tali kɛ Antonio Guterres min y'ale ye o ni ɲɛmɔgɔba ye k'ale kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko journaliste fagali b'a la ka kɛ ni ɲagili t'a la ka se ka da a tigilamɔgɔw kan abila nani ko b'a la ka kɛ damatɛmɛba de ye sɔgɔmada ne kunnafoni teliw ye nin ye tilegan fɛ an b'a lajɛ k'an nɛn kuma ni ɲɔgɔn cɛ walasa mɔgɔw ka faamuyali dɔw sɔrɔ a ko la tubarikala bamanan André i ka kɛnɛ wa baasi tɛ n an bɛ ala tɔmɔ i Bamakɔ bamaɲare i bɛ Kati ko tɛ wa d'accord Kati kan tɔgɔ di kan Sunjata Keita Sunjata Keita a tɔgɔ kɔrɔkɔrɔ i tun b'o dɔn a ye hakili t'o la bilen nazaraw tun bɛ yen u b'a fɔ kan Galiyeni kan Galiyeni Galiyeni ye nazara soldats de ye administrateur colonial mun ye anw minɛ ka mara jagoya la donc o de tun b'a tɔgɔ la mais n'i jiginna Kati n'i sera Pongé n'i tɛmɛna Pongé sera Kuluba ka Kuluba sira ta kana taa fɔ Mɛriba da la o sera Bulonba a tɔgɔ di ka Kuluba ka bɔ Kuluba k'i jigi kana fɔ Mɛriba da la ka tɛmɛ ENA da la ka tɛmɛ lycée Askia da la ka tɛmɛ ministère de la défense da la ministère du travail da la ka tɛmɛ a fɔ cogo di ministère de l'équipement da la ka tɛmɛ grand hôtel da la ka taa fɔ Mɛriba da la d'après toi Samuel kɛlɛkɛcɛw cɛ o bolon tɔgɔ c'est boulevard de la liberté boulevard de la liberté ok avenue de la liberté o do avenue de la liberté nazaraw ka waati bila ko c'était l'avenue William Ponty était le gouverneur général de l'Afrique de l'Ouest maintenant ka bɔ ORTM Selenkɛni na ka Dabanani Cɛci ka tɛmɛ Ina da la ka taa Arayi da la ka tɛmɛ Yota da la ka tɛmɛ ne Bɛnkɛ Kaso da la ka taa bila maison de la presse kɛrɛfɛ o bolon tɔgɔ ay hakili t'o tɔgɔ la hakili t'o bolon tɔgɔ la d'accord o bolon tɔgɔ boulevard du peuple o tɔgɔ de ye o ale tɔgɔ fɔ waati min na tubabuw tun bɛ yan u b'a fɔ a ma boulevard du maréchal Joffre fana ye nazara tubabu sadasu colonial mun ye jagoya an bila jagoya mara la olu de tɛ an ka jamanaw bɛɛ minɛ kelen kelen ka kɛ u sago ye o de tun b'a tɔgɔ la maintenant ka taa ministère de l'éducation ka taa n'i taara Mɛriba da la Selenkɛni na ka taa ministère de l'éducation ma ka ɲɛsin premier siège ma ka tɛmɛ église ba da la
ka tɛmɛ banque da la ka tɛmɛ trésor la ka taa i bila cɔk bedem ka siège daminɛ la o bulon tɔgɔ di o tɛ Modibo Keita de avenue Modibo Keita c'est l'avenue Modibo Keita donc avenue Modibo Keita fɔlɔ nazara ka waati b'a fɔ avenue Gallieni marché Gallieni o de tun ye tɔgɔ ye an ye indépendance kɛ o y'a toujours ka kɛ avenue Modibo Keita ye très bien bon ka taa sisan chambre de commerce da la ni bi yɛlɛ gare la ka taa bila ancien combattant da la o sira i b'o tɔgɔ dɔn a yi ɲinɛ n'o kɔ i bɛ ɲinɛ o kɔ ale tɔgɔ ye rue Baba Jara ni waati in na chambre de commerce transfert cɛ in tɛ voilà ka tɛmɛ ministère de santé cɛ i b'a cɛ ci ka taa i bɛ tɛmɛ gare da la ka taa se fo combattant kɔrɔ da la donc o bolonba u b'a fɔ avenue Baba Jara tubabu bɛ waati min na ko c'est l'avenue René Caillé c'était l'avenue René Caillé René Caillé tun tɛ nazara explorateur mun nana yan ka taa fo Tombouctou nɛgɛ dugu la ka se ka taa France ka livre sɛbɛn là c'était l'avenue maintenant ka taa premier arrondissement da la i bɛ premier arrondissement kɔni dɔn ka tɛmɛ poste ba da la i b'o dɔn wa ka taa jɔ cɔk i n'a ka rond point la o sira i b'o tɔgɔ dɔn n'o ɲinɛ n'o fana kɔ e ɲinɛ o kɔ o sira de tun bɛ rue Karamɔgɔ Jaabi fɔlɔfɔlɔ u b'a fɔ ma rue Mage ale tɔgɔ de sisan rue Karamɔgɔ Jaabi n'i taara sugu la u b'a fɔ rue Karamɔgɔ Jaabi place de souvenir i b'o dɔn wa place de souvenir hakili bɛ to ka na mɛ a yɔrɔ kelen sa n'i ye poste ba ta poste ba da ba i b'o bulon kelen tigɛ ka taa n'i tɛmɛna Kledu beauté la i bɛ taa Ideal Pressing la i bɛna se kɛnɛ min na Kulunba ka boutique tun bɛ yɔrɔ min na fo sisan fɛrɛlɛkɛlaw ni moto de bɛ jɔ o yɔrɔ la o de ye place du souvenir ye d'accord fɔlɔfɔlɔ place de taxi de don o kɛnɛ ba de tun don taxi de tun b'o jɔ yɔrɔ la cabine téléphonique kelen de tun bɛ yen n'i y'o wele dɔrɔn taxi bɛna i ta i ka so donc fɛrɛlikɛla tun dɔ bɛ yen libani de tun bɛ fɛrɛlikɛla ale dɔn de kosɛbɛ ale de ye Susuɲu donc ale tɔgɔ dira ko place Susuɲu maintenant sisan u b'a fɔ place du souvenir an bɛ segin mairie ba da la tuguni an tɛ bɔ dɛ a b'a fɔ yɔrɔ min na samori kɛlɛkɛlaw bɛ yɔrɔ min na u b'a fɔ ma place la liberté maintenant fɔlɔfɔlɔ u b'a fɔ ma place André Maginot. André Maginot, c'était le ministre de l'économie et de la guerre. Allez de nana en 1929, Ouatmina Babli Koroni, Ouba à Denkundi, allez de Tumbe Kenek. Donc, Ouya Togoda au Kenebalina. Mais 6 ans, indépendance, encore place Maginot Télé. Place la liberté, avenue de la liberté. Donc, nous avons fait cadeau, Doni Bika Bamako Strauba, donc il y a Doni Do. Donc, Bongo, donc Nibi Trama, et puis que Strau la Djeko. Ah, Modo chance n'a qu'à le Kusra la Geneva. Ah, c'est un téléma. Bon, en bas, vous avez square parti le mois, bon. Squad parti le moment. Ah non, agli bi togola sa me. Rokele hakili sa rokele sansan. Ibla ta pas encore fait. Kata ortem teleganina. Place mimbe. Chedo jolondo abisbe wode parti le moment. Kata bla point de martyr dara yani que c'est monument de martyr là. O kenebani de squad parti. Ate comme ko fela ya. Voilà, kenebani mi rembe yani que c'est fena kenebani flé. Tant voyage flé, station totale flé, et bien à ta pondale. Station Shell de l'eau. Station Shell du moins flé. Au Kenebani, Yannikata Raidala, ou Yannikata Bedem là. Au il faut police du Jolondo au Carfela. Au des scores pas Lumba. Score de Yaratumbe, Abishi Ratumbe, à Jolondo, à Babolo Korota. Parti Lumumba, au Congo, que premier ministre follow Moufara. Donc, au des places, square, parti Lumumba. Ah, d'accord. Yafam. Donc, quand il y a encore tout non, manga nyina ko ble. E manga nyinongo. E bon, sini kana mbi ni blondo la ngala jeni bi bamagodo. Otewa. Aywa, ma foi traoré. Jitei. Kambe. Gamba.